Burulayi Kulubali ɲangiliberew la belebele dala ale kunna ka yɛrɛ k'a fɔ ko ani fagali ka kan. An balimaw aw bisimila Malaktu ka kunnafoni kɛnɛ kan. An ka bi kunnafoni o bɛ tali kɛ Burulayi Kulubali ale ka kiiritigɛli la. K'aw hakili lajigi k'a fɔ ko san 2023 kɛrɛnkɛrɛnnenya la a desanburu kalo tile 6 ka dugu jɛ a tile 7 la. Kita Burulayi Kulubali ale kɔni de kɛra sifin ye mun kɔni tun bɛ a bɛnkɛ ka du kɔnɔ. Ko a tun bɛ du in kɔnɔna la a bɛ san 5 ɲɔgɔnna bɔ. Ale kɔni de wulila a yɛrɛ ma dugutila fɛ nɛgɛ kaɲa 2 wagati ni ka don a bɛnkɛ kɔni ka denbaya tu la. Muso 2 ni a yirala k'a fɔ ko ni muso ninnu yɛrɛ kɔni kun kɔnɔma don ka olu bɔnɛ u nin na ale ni u den 3 a bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan maa 5 a ye olu de bɔnɛ a nin na. A kɔni ka nin waleya cɛjugu in kɔfɛ a ye boliw boloda nka dugudenw ale ni finitigilakaw olu ka cɛsiri bolo ma Burulayi ale kɔni ta yɔrɔ ma janya. Tɛgɛ sera ka da kan ka kɛ ni desanburu kalo tile 8 ye. Finitigilakaw olu kɔni ye a minɛ o cogo la ka don kaso la. A ka kiiritigɛ o kɛra ka kɛ ni arabadon ye avril kalo tile fɔlɔ san 2026. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kita ye kiiribulon tigilamɔgɔw olu kɔni ye kiiri ninnu fɛsɛfɛsɛ. K'a yira k'a fɔ ko a ye waleya min kɔni kɛ ko o ni fagali de ka kan. Wa a yirala fɛnɛ k'a fɔ ko a ka nin waleya cɛjugu in kɔnɔna la ko a ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ maa 2 yɔrɔ la. O maa 2 ninnu olu bɛɛ lajɛlen kelen-kelen na san 5 kaso dara olu kunna. Kiiribulon tigilamɔgɔ olu ye a yira k'a fɔ ko maa minnu bɔnɛla u nin na ko u somɔgɔw kɔni ye a yira k'a fɔ ko olu tɛ fɛn ko la. O kama musaka wɛrɛ ma fara u ka nin ɲangilibere ninnu kan. San 2 kitakaw bɛɛ lajɛlen kun kulomadalen don kiiritigɛ min kɔni ma o kiiritigɛlen kɔni kɛra nin ye. Burulayi ale kɔni kɛlen kɔfɛ ka maa 5 faga san 2 o kɔfɛ ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛna bɔnɛ a nin na. An balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn sanga wɛrɛ.